Sékou Touré min faut le 25 août 1958 a kɛra pali territorial kɔnɔ Guinée o fana ka la an ka lamɛn. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Président ni ninnu bɛ fɔ dɔrɔn ne fari bɛ foni de. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. Adama Jara Samori Touré muso dɔ de furu ko Bagba Mara. Bagba Mara a ye den sɔrɔ o de Ramatulayi. Ramatulayi a y'o ta k'a di Isa Fadiga ma. Isa Fadiga Aminata Fadiga wolo. Aminata Fadiga ye Sékou Touré wolo. A nana ten de. Mamadou o de bangera Bakari la. Bakari o bangera Alpha la. Alpha a bangera Sékou Touré la. Ko ye nin de tout à la tata. Boubou Lah, le premier jamais égalé. À bas pour 2000, Sékou Touré, nous préparons la pauvreté dans la dignité, dans l'esclavage. C'était le 25 août 1958. Au dos, bêtise qu'a dégouliné dans la guerre. Ni me akili jigi dabadena. Modibo Keïta. Daba fatoko ko Masra. Daba batoko ko Hata. Modibo Keïta Bangera le 4 juin 1915. Akera Bamakoya. A ye den fila sɔrɔ Hawa ani Hatuma. Hawa a y'o tɔgɔ da kɔrɔmusoba de la, o de ye daba den fɔlɔ ye. Hatuma o ye Modibo Keïta ba tɔgɔma ye. Saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ. Jara n'i ye maaw ɲininka k'an b'a kɛ cogo di ɲuman t'u kɔnɔ. Modibo Keïta bɛ taa don min a ye usine ni société min to a bɛ 30 ni kɔ bɔ. U y'a bɛɛ dun sisan k'an bila fagon dinga kɔnɔ. A y'a bala hiji 1966 juru la. A ye juru in ta maa min fɛ a tɔgɔ ko Wahab Doucouré. Il était l'ambassadeur du Mali à Jeddah. 12,000 k'a bala hiji a n'a kɔrɔmuso k'a to présidentiya la. Ko min filɛ ye Moribabugu Modibo Keïta ka foro la a y'a juru ta métal Soudan de la ne y'a papier k'a to présidentiya la. A bɛ taa don min 60,000 francs maliens a y'o de to 30,000 CFA. Bi u bɛ kan ka miliyari dun de k'an ka tila ka mun y'o kan. O tuma dangadenya de don wa. Patrice Emery Lumumba, né le 2 juillet 1925, ou y'a faga le 17 janvier 61, au fagarani marfa de Katanga. Thomas Sankara Mora Kaleta Ofaouye, le 15 octobre 1987, à quel conseil de l'entente de là, qui s'est donné à Sankara là à 16h40, où tu me réunion de la Oumokotani Saba. Au doigt avec Faradomi, jogging bleman de bala, ne t-shirt jama, ni boulga samara. Parce que la siki Burkina, à l'amsani, tenant ou l'appel bébé bouli. A connaître la réunion avec ta kabolike. Teratiri nous nana kafaga. À la bana chugudi. Mamat Gandhi, ou y'a faga 1948. Capitaine Mariam Ouabi, ou y'a faga 1977. 18 mars 1977. Martin Luther King, ou y'a faga en 1968. Memphis, le 4 avril. Nya fiyengo bele ba dama Muammar Kadhafi ou y'a befrani marfadi asima sa sadlanka. Capitaine Mariam Ouabi, nous fana fawi ou y'a befradi. Malcolm X ou y'a fradi. Pour ka yiri la dron. Guinée-Bissau à présent d'autres mais à ma que présent a lutti de que pour ka indépendance. Cabral, amical Cabral.
u y'a faga 20 janvier 1973 à Guinée. Pourquoi il y a eu bébé wasola ni fin a bébé fagara ni marfade. Che Guevara, né le 14 juin 1928, ou y'a faga le 9 octobre 1967, a bébé fagara ni marfade. Nyenamaya te breza saya kudu, ni beta domo kapiye ko askei, kuma yenindi. Fin de me fola maliko la bekalo. Président ego ko nego mali ego mali kelebe yoro juma c'est que dobe kalonga neti se ka famu jara kuno onde keleke uyange nalomani laga toye ambe bu no pedro kakule aba ibeka aba karim kunguluba aba minata aba ibeka ka famille la vie chère. O aduna ta borata ko bika be chugudi yelama kerawa ayi sukaro be kemeni muwana anga yoro la kemeni tan mais senu samba silaya ko ru ka yoro la kemeni muwa malo yelela sobora kera u keme ani bina no ma de ka ke jamana yimo so malo yelela tulu yelela sukaro yelela an yere yelela o bela kanga boka foko wo ko saba sawa pa ama tuwa ko ka uche kainde ama tuwa ko fana ka bise ko la nanye andara ula de kam la nye emse mo ko were ne re manu ye ma lo la yele de bene mine ko do sisa anya do ko joro ko do ka sakele me ki maku imam jara kele me ki maku mo ko re ba la ulu kele me ku maku. Et pourtant, il y a dénoncé. Mais puis, jamana be inin kasa. Amenima karana au sigile me ka umaku. Amo umangame. Nimi mana potro non. Ayaw jo refondation obenale. Ne ba fe ka unyinga ne ni fare be umanja be uba fe ka anyilin ka andlan kurwa de wa ube uba fe ka mundeke. Au ba herala am jukuna be tasmala. Obela kanga kaufe. Ambe asimi nefe. Na uya ke ambe kaufe na ma ka obeta ka boima orebe na mashita te mali. Na kada ko kuma be fonye rezo ka ne ka papa katala. Ambe sani nginga. Ande ni kelenge foka dana ko general de diku. Mais bi jamana be ni makarane la. Au kulela ya minyo amtise colonisé priti parata asima ay takaboy au te foi do kelela o sisa ba bola awe munde ke ukoni mami yeni foke yu jugui kosobe mali nde mata ewi au betaka mali tui les hommes passent le Mali reste seul le temps est le meilleur juge. Ben le cerveau halala, ben le cerveau électronique, siriki segani babi. Now ya nabo asimi koro ambebo. Mais ni politiciens nous, nous e mu ben noro le ya. Fanga de bo fo ma ya. Ambe tunte nyogonga. Utu fasale no buba fane komi kilima koro. Hari do kanu ne tunte yelike. Abema changé bia abete bazendona abete vesidona bika be chugudi abena ka V8 te nyokona wa munye kele ku no pe kom be chugudi mo be indi ameni tien fo do me foni boko keranga ndomi Boubou Lah. afoda bembulo kabrawu yele la masaw bara kabrawu yele na mako tawla kabrawu yele la masaw ma ka esamboni amaka drome mu kan tengono be sate do ngono na mbe tien fo ambau deme tiɲɛ de kan mais a bɛ kan ka sofɛ anw kukala da la aw bɛ hɛrɛ la k'an ka taa ka tugu aw kɔ an tɛ sɔgɛli kelen tɛ se ko ye a bɛ kan ka fasa komi tilema koro fo k'a ka doroki bɛɛ bonya ma parce que jamana hami b'a la i b'a fɛ i t'a fɛ o ye ko wɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a b'a ka jamana fɛ a tɛ sinɔgɔ joona a bɛ wuli joona a bɛ rencontre dɔrɔn de la. Ne b'a fɛ kasa
Mbalmake ani imam jara ani dowere ba kono ma do joni jona ukacha o kabe chugo dipi yala ibeka bana kumin kama ka bo kumin kama nanya ge o kunda farawa ayi kone ko ayi hasimi minge myanga ke ya ke kanyele tumami ube bada la Kongo bula tumami ani jiminege oh le colonel oui jamana beka colonel halu tanso oh hasimi te foi do be kala de aita on des politiciens oh bia bobulo ka be chukudi anyena wa amanye ameni tien fo fanga si alama domi ni be kenfe ni te kenfe wi kungo de ga brama du so iki ka posi da kala ne be ngati na fo ne be ngati fo re sino ni jamana hami be mamina jara ite bonyao toma sangarama bonyao Paul Kagame bonyara abe sisa samu wani go fangala bonyara jamana hami bala dongodo kuma refondation aya kono refondation ni ame be refondation ke Congo de tila aya kolosi de menansite buba fane aya fuye kuku kolosi amando ni abdu nyang fu anya me ka blala wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa komi kaunjimbe minfo wallahi na mo kolosi ni Congo do na sokono dambe ni horonya bi panga bo finyetri fe wallahi aya kolosi de jama min ba fo ko ba fe bi na mo kolosi ka mayon hari furondo bani tisekasa bo anga tolum bela au ko to ka tani popa la soko tisekasa do obe kanga salem barakorola du ani peku ambe kanga jega jalandu ani su ani stikanya sana jalan obela kanga u supporter amba u supporter od ma o ya ala de na ma u supporter o ya amfana mbadi anta u supporter kalunga nde obe kle ubi amba o kele jamana hami be mafla de la nere dalema la bika fo abunika wallahi we asmini shogali kanula je munu bayina de kamera buka abekalu ani jamina tu sangare mini de la santé kabra nana nyi noy kuma mugu be ndugu joa ni kuma mugu tumbe jodo fidel kasoro kiba buba fane si samba sura iduna mara abise ka ernani duru ke kuma kiba be chuko dibi tay mogola sa tay mogola ni asimi tumani yere ka on yere babo ko asimi tume faso jugure o ay ni nga nyena de si sanya do ko mindu ibe ka kala tuntere parce ni ibe ka kala da ni mi ni ka soro kele ne tume o kele tume ke ka sa dana balo tele no tele sukoro tele abeyele hari tulu sabaa musobe kule la ndana ko na fongelera ko warte ka san anga continue ka supporter obe kanga sale barakoro la du ante mama ore do ne tenso ba koro chwe a présent ne wasale ne be kuma de moko kelen tula ne de la kaminga drome mu wa mene ko kabo réseau kana de la ka kenuma forma ya fui ati parti politique mali kono ne de la ka jimi minga so kuma te ka wardia do an wasale ne be kuma ambe fantaun de me fo ala ka sama do sécurité ko mo fana si 9 mois fle allocation familiale nimbe di sega mbagato ma de o de ma seka duma haribi e burda papier ga ga chao fantan dium ba bulo tege suru moko ba bulo wari minga di 9 mois amaduma e ma semino moko ka message ko kalonani ko toro me maduma antu ngono ko teke tu adam na asimi zena na muru tiru kama ibuto amulo au nana chuko ma ba don o amoko kelon fona be yawo au nana chuko mine fangala awu don anye maude la bo puruka ibe kalata na uma malio sago ga awire betawo kuma cheni ani kuma narema ote do an kunnawo
Karim, abedo batongono anako, fuba munu mene. Bouba, oh, Aminata, Aïdjamanachi, Ibeka, ma famille d'abord, po, Aïdjamana blanc, Ngalamala, oh, Kabe Juguri. Ambenika Jakma Kuta Kata Fere Sugura. Malien Bafoko Biko Savaye Kalonte, Wallahi, parce que Sugutema. Malo président, vous pouvez me faire ma réseau, la n'est capable de la net réseau quand même. Mais me kuma mina mati se ka démenti do suku kono ko malo ye joli tulu ye joli nono mugu ye joli sukaro ye joli président ko sa sukaro be kemeni mugana ibe ka wakati la sukaro tu e bi konondo au kana se ka fen fara ka me aya to atugo ya na tungele ya la nampe maro ampe o de tout même le commerçant ay ninga we le gouvernement kono trouvé kanga munu komi côté itado era min kanga ke abetela do be barala ibe kaka gene mata sample la foloku ka foko nimizara buba fanene te nimizaire ka tali la foka dunawuli harna na sinimba kele basi jamana jolata tisi mais aw min fana na ma fu ide ke folo mine libaya okay mais ka mo do kasola te o Congo de bana jimine ga bana sino asimba se ko lawo million ke ma be ga dumuro me anye ba lawo scanner tun tiene no ya de ambulance juli jamina tu sangare tanai ngifu neta do mo la mba etele de la ante tansi fama ve kambe boroge o de la nambe kuma an wasali Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Ba soro jara se vula me jambu kono sage como ka sizi min bena ge lala no kera bena ndo arjana kono be bena ni miliare ga dama nyare mifo ki wale nyumando ibenga foli fo nyare ne petungara politicien nunu kana daula ne abefa nganyina ma beteda Omar Mariko n'a pas changé. Kabako Zumana Sako Nyamina Kauka Dangele ama changé ama kuma kan changé. Muribo Siribe réseau kaita abarako Muribo Siribe kuma fulako. Mutakatal hari sini malima médaille dama. Nyare ya fotungara kuka médaille di ngorogema. Ama nyini nene ganga ko. Na fora mutakatale ni baraba imbeke. Kaka cabinet jini. Pour démocratie kana Moussa kako beke ama changer uyani ni kuba faka ama changer ka kasoke ama changer na fora ko médaille be kanga di bema hari kelema di mutaka talma kabako donde amba fo ka furumuso fo no nyere série tera fanta mayini ka foli be fanta mayini jare ka foli be awre keleke ka o kodo Kaira Kaumana Fengama Salama Madame Si Kayatusu et de la Gouye qu'elle est la peine noble et de la Gamuru Sibe Boubou Lah Fanga Nover mais nous tous mes Boubou Lah Fanga Nover Kabechuri Aye Jamana Imbla Regli Harisini Nebe Transition Soutenu Harisini mais en bas soutenu tiens quand nous m'ayons foyer Amo foyele bibi kuni kinya la gouvernement transition ayala jegele be mokoka sécrit comme 3 6 9 mois allocation familiale bloqué le me ubane me kaduma userama bon ni ne be jamana yi halagila ku kana nyini roja ni ay dongoro abe ko malima de kwala ka hinala ma kele ne be mo million euro du ma min kaka na be papier kan sisa ni wa muga wa bina ubeta wa seginde dawa hari agent sécurité minum bu joyoro la unu ka berini papier kan wa segin zebenente o
société ba nu be warba de se me be doni de duma ni ma me be sa kongola jamana mi meta o jamana halagiyen de wallahi salu kelebin bifo président ante tugu ma si ko kalo hasimi ba se go lawo be nyo dila be malo dila ari odona so la si demisini minu fa sara ayala jo kalo sababu wa mugambe duma kubu jonu ka fembe ale be chamana me politicien nu de umma kungwa gele abanga uteka nga kuma wala nine ba u place la mbebo ka po jongo ala sawaba me utafo tafo utumega nga mine ni uko diko ko yi kareka do minsiri kono magasambi fo katurefu kanyere terke bafo kuma seribaga foli ba diko yi kare misiri kono diko ni mumbora misiri kono kolochi wardirama sisa waga wartala beta dodilama ako diko yi janfa ke nu kumana diko yi chunaye adona misiri kono diko ya chunaye mena ya chunaye atarami misiri kono aw ya chunaye awbemi dia kono buba fane odona diko yi chunaye mi misiri kono diko ma benzro so la suma ta wardama gouvernement mo mata doro medama pasemba kalama har dimasi pasembora nale yi chunaye atara naemi misiri kono ale kon turai ala ka yoro do abode do aw ya chunaye aw tara naemi kan fili kan ku kala to zunzanu bolo kato diala adama hotel diko kon tawro do ne no paso do na misiri kono amabo abi abaka kutubala abaka koloshila abaka fena me aw mi ya chunaye na ko diko ya chunaye sisa aw na ya chuna aw tara naemi prezato sisa anga bude yelenga bu ibe budo ni nyo fenge mimbe bwala bu ni chunaye ka tara misiri kono ale mabo yene aw tara wardama sente mo ko minumbe aw de la kata wardama gouvernement aw tara wardama sorasi minu e fanga ta obe saki ke boro kono kata dama e pourtant il est là ko yi juwe dikodi aw ya to ci boli sona do fembe foray akonya fara ne intato alama mais si ça n'a li tunaye aw fana ya tunaye aw tara na mi hera kono mais aw mata no feda aw kele ni bi na bora ben le cerveau la no i baka warla o ne mama shi ka ya baka warla ngache fento fo mai goi waria on de bise ga mbala menu tere atra be somere utume barare la na bora casa la lo professeur chama me utume barare la malion ke guyara saw wallahi tallahi mbesigi kale gainga na ma kolosi jama min bora kuba ofe o jama kilometra ka o kere ko passe Congo be mo ola ko imbe tala to ko ma inde ni mata fo e minu bolo ba o kata sadala nu be nami ni na bele ala o krefe ne be tasa jude fo ye ka tonye fo ye wallahi tallahi na ma kolosi jama na ina ate bawla minan freni na e ba asimi ngon ka danyo o kadimalien bebi me awwa aitana yanu kana jara an betun te nyokon gane na ye jamana daw ma sisa ande ba don an politicien de jamana be bo tuko ma ba don sisa ba wula ya ge tuko horonya ba umbala an ko fo buba fane ore la ne a pengi ka bo politicien nu asima niume sino buba fane Abdou Nyang olu mingi ibe ka kele la machima ke et pourtant olu kelende ibe ka kele la utela ku mine ku do kasola kabri yene kongo ni ekalo hara ko bo ibe ka ko ufa beneni ubabe nini ka ko ari ko sai na Abdou Nyang bora kasola Abdou Nyang be loise de la me fama tumami ay munde soro ibe ka kele la fuy buba fane mun soro ko mobili kile me ma balo
jamana in a bɛ taabolo min k'a bolo man ɲi dɛ n'a ka d'aw k'a fɔ Boubou Lah y'aw jugu ye o y'aw kungo ye kɔngɔ bɛ maliyɛn bɛɛ la wa ne de ye président Mali président fantanw ka président ye jamana taabolo man ɲi gouvernement mɔgɔw a man ɲi parce que fɛn bɛɛ yɛlɛla hali an muso yɛrɛ yɛlɛla o parce que olu yɛlɛla ka yɛlɛ bili sanfɛ an k'u ka jigin k'u tɛ Adama e b'o fɔ komi e cɛ ka n'a ye hali an musow yɛlɛla parce que wari min bɛ d'u ma a t'u bɔ han sogo yɛlɛla tulu yɛlɛla a bɛɛ tu o bɛɛ la dɔrɔn ko a ye mun ye a ye tugu an kɔ ka tugu an kɔ o tuma anw ye dangaden de n'an bɛ tugu aw kɔ dɔrɔn kalon kan ne kɔni tɛ tugu aw kɔ tɛ tugu aw kɔ dɛ fɛn fɛn tun bɛ kule la M5 mɔgɔw piriti parata la a bɛɛ kalon place ko dɔrɔn de tun sisan n'i ye min wele yɛrɛ i t'o sɔrɔ kabiri u sigira ne mun wele ne mago t'u la o mais mɔgɔw b'a fɔ n ye o Jalo jiri ka foli bɛ yan Jibril olu bɛɛ teriw de don sisan n'i ye min wele o t'a ta ou bien a ye numéro san ta i mago la o de la n'u ye ne ye bon Boubou Lah cɛ i famara k'an wele i b'an bila sira nk'aw bɛ sira in yɔrɔ dɔn ne t'aw bila foyi kan n'aw tun ye dunan de mais aw bɛ yan an ye kow bɛɛ kɛ ko k'aw bila sira n t'aw bila foyi kan ne t'aw bila sira kan aw bɛ sira in yɔrɔ dɔn jamana in a sera yɔrɔ min a sera tiɲɛko yɔrɔ yɛrɛ jamana in sera wala dali na yɔrɔ de la fɛn bɛɛ bɛ fɔla jamana in na walayi président a bɛɛ kalo a si tɛ tiɲɛ donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sisan i bɛ n fasa i bɛ n terikɛ dakawuli teri k'a la Musaf Boubou Lah, le premier jamais égalé. Président yɛrɛ ka motori n'i y'a ɲininka sisan a b'a fɔ ye ko Boubou Lah ni sori kasokɛ sɛgɛnna dɛ. Solution t'a la o i nana sɔrɔ min ma i b'a dilan n filanin tɔɲɔgɔn Paul Kagame a bɛna tuma min Rwanda jamana yɛrɛ tɛ yen siya fila de tun bɛ kɛlɛ la Tutsi ni Hutu a ye kɛlɛ ban bi o bɛ kan ka wele pays émergent capitaine James Rawlings né le 22 juin 1947 John Rawlings fa John ale tun bɛ Angleterre Écossais don a nana Ghana a ye Rawlings ba sɔrɔ gouverneur fɛ yen de a bɛ tobili la a ɲɛ bɔra a fɛ o kɛra 1946 47 a y'i da n'a ye a ye den kelen sɔrɔ o de ye capitaine John Rawlings a ye Ghana bila raye kan hali sisan Ghana bɛ raye kan anw ta tɛmɛna dugawu ko la koyi Jara Siribula Meja duwawu t'anw ta ko la sa Ala yɛrɛ diminen b'anw kɔrɔ sisan dɛ duwawu bɛ kan ka kɛ Misiri kɔnɔ duwawu bɛ kan ka kɛ Maka jamana la hali bi Ala m'o duwawu jaabi kalon bɛ yen fantanden kulen polisiw ka régalé i ma hali sini u ma ta u taara Simi fɛ yen ka taa Choguel fɛ yen hali sini aw yɛrɛ b'a dɔn ko namara kɛra dɛsɛ kɛra u ka taa u bɛ kan k'u la munumunu dɔrɔn pourtant u ye kɛlɛ k'an nɔfɛ o a wagati la Choguel ko wayi n'an sigira an b'aw ka ko lajɛ hali sini kabako zu bɛ yen o Zumana Sago bi n b'a témoin M5 wagati la ne ye Zumana Sago wele n ka téléphone na parce que a ka numéro bɛ n bolo n ko n ka cɛ n'a fara an kan parce que maliyɛnw mago b'i la lala i bɛ se ka kɛ premier ministre ye a ko Boubou Lah ɲɛ bɛ maa dɔw la aw ka groupe la ne n'olu tɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka dunan wuli walahi Zumana y'a fɔ n ye Zumana Sago walahi ne de y'a wele n ko kabako zu n terikɛ n'a fara an kan M5 wagati a ko n tɛ na parce que ne ɲɛ bɛ dɔw kunkolo la ne ye Moribo mɔgɔ de ye an k'olu kɛlɛ bi ne n'olu k'an sigi an kɛrɛfɛ non n t'a kɛ. Voilà un homme digne, honnête. Mais nous, élection, mais ça, on va 0 de Douma.
minnu y'an ka miliyari suɲɛ u bɛ tila ka u pase yan aw bɛ tila k'a fɔ i tɛmɛtɔ Boubou Lah an bɛ nin kɛ cogo di n ko cogoya o k'aw don kaburu yɛrɛ kɔnɔ ka bɔgɔ k'aw an bɛ to nin kuma mugu la aw b'a dɔn aw bannen de don fɛn fɛn bɛ se ka jamana in jɔ aw b'a dɔn aw bannen de don Umaru Mariko kabiri a bɛ kuma fo k'a kunsigi bɛɛ jɛya Sadi mɔgɔw b'u fo Modibo Sidibe capitaine D kuma bɛɛ fɔra ye ale tɛ se hɔn na o ale b'a ka idée de fɔ aw ka baara ko kan non tant que i ma wari di jamana min jara ni siyɛ da ka gɛlɛn hadamaden o jamana dangalen don quoi hadamaden 400 siyɛ 800 700 o bɛ tila k'i jɔ k'an ka dugawu kɛ an tɛ dugawu foyi kɛ an bɛ bɛɛ don kiramantonya la. Boubou Lah, tu nous donnes la force de vivre. Sɔrɔdasi ka di bɛɛ n bɛ Kati kan fɔ commando para génie garde nationale gendarmerie police douane eaux et forêts maa maa mana wuli président a ye dɔ fara an sara kan docteur an min fɔ n b'a la battant i ka foli bɛ yan docteur yɛrɛ po b'olu bolo hali sali dɔw bɛ baara kɛ o tɛ tiɲɛ ye école karamɔgɔ n'u ye kalan kɛ a bɛ da wulafɛla de la sapeur pompier don o don hali minuit pan pan u bɛ mɔgɔ t'a la dɔrɔn ni fɛn bɛ d'olu ma a bɛ d'olu fana ma mais jamana in a bɛ taa la cogo min a ma ɲi dɛ a bɛ taa la cogo min a ma ɲi an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in bɔ bolo la. an bɛ sirifila meja fo jara n'a terikɛ an b'u fo président k'i yɛrɛ fo dimanche e de bɛ n bila réseau kan ne tɛ dɔrɔmɛ d'i ma n tɛ dɔrɔmɛ d'i ma pour i ka se k'a kɛ kanu de y'a kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ de b'i ka fantan wariniw don pour mɔgɔw k'a lajɛ n'u wulila faransi ninnu na an b'an ka président an b'a fɔ Nayira Sako madame Sako Nayira n'a sera an b'a fo ka waleɲuman dɔn jɛsi ka foli bɛ yan n terikɛ ba Aras Balayira i ka foli bɛ yan Gandi malien i ka foli bɛ yan Diko kanu na u b'i wele dɔrɔn allo ça va aw bɛ yen wa n ko n'an tɛ yen an bɛ min a ye taa n'a ye k'aw b'o fɔ anw ɲɛ adama jara an b'aw ɲɛ ka ban k'i mago la kuma de ka ca ni kɛwale i jɔ n ka nin fɔ fɔlɔ ne bɛ min fɔ Asimi ye n'a ka gɛlɛn ma a ka hakili to armée malienne na tant k'u ka wari ma taa 100 tɛ n t'a kuma dabila armée Mali de bɛ k'an ka sa yɔrɔw la dɔrɔn ni min ma dɔw faga kisɛ b'o faga mais n'i ko olu yɛrɛ ka taa u tɛ taa e ma pulo fana mankan mɛn a ka meeting kɛ a ma sɔn ka taa boulevard la o taara palais de kɔnɔ élection bɛ kɛ dati n ko ni CEDEAO mɔgɔw tɛ mɔgɔ tɛ e jaabi yɛrɛ o ne bɛ se ko la i bɛ k'a bɛ bin a ye fanga in bɛɛ nɛnɛ a y'a bɛɛ nɛnɛ a bɛ don a bɛ bɔ a bɛ don a bɛ bɔ i yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ yɔrɔ min yɛrɛ quoi délai bɛ respecté aw ni ala cɛ aw bɛ se Asimi ni bɛn na n'i y'a kumakan mɛn quoi c'est pas la peine jamana in bɛ dafiri tuma min ka jamana in halaki aw bɛɛ bɛ yan aw fɛn fɛn bɛ kuma la nin ye parena o cɛbilen o cɛbilen ta bɛ faamu quoi n'ale b'a la a ka ɲi n'a muso b'a la a ka ɲi mais n'olu bɔra la a man ɲi hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye ni cɛbilen bɛ gouvernement na kuma tɛ yen n'a muso b'a la kuma tɛ yen ba n'aw ka kalo 9 e y'a mankan mɛn yan muso tun b'a la dɛ kabiri o bɔra la sa kuma daminɛna tugun papier ba
ka carton fa semaine jala na dro abeta ay sogal boya auka keta nimbe kunye wa fe ka do ni auto do na ka da ka tu malibe jona ute a cheba we ne me malite jo ma shikama tu changement de ya na bora de mala jo me mbe falen balen yelama de age me uya ke ni ke gunya de ari sini musa mara de akuntigi siamo ma boya ibe ka ma boya jo re tu me o mata falen balen ba de ma doro ne ko juna to tai mo gola arme malien ibe ta kangono dableni jigabuti nga tiga dege tabal ninga ni goga gara jugo bula mende ga yangu ambe ni bere kanga paru sara kanje ka saranu ka dafa pura ambe balu jugo ba obe jamana mina o jamana halagile no ni ya dane mane be nani eta dirna ni mananoi marsal kanana e jamana na fulo ba bekadi arme ma fulo yananga boni tasuma ngo e bi be ble akuma popa la ni ko ku kata sisa kwa dugula uteta o pulo ni RPM cheni ndoko bolangono tireta ni goita ni fe ni ko ku ka tu fa dugula sa uteta o aish d'improvisation. Sereo tu se ga ombla election konte ke février koni foi teke na yaudia ko sigi ka kono na maudia ere aita frontière da eleno au bisega mala sira président omora juma temene boulevard la beyanye pamparampa ka kare befa mais comme u kana ube malo u kana malo ya u bola ka ta palais kono ari sadi munifion bebo lu fao orona baba jalo ma fa geda di fo kenema palais 3200 places o fali e 20 Muna uteta boulevard langa uye na uze kola jarama nunu tise foila nubu se pena ibe ka bebia yani ibe ka bia tuntu manga me ni mama sera sebenin goro obeyela ansuga ni mama era sebenin goro yani ka ibe ka ibaune tarazu ibe ka amne katana kata be dugo tabali jugoro mo bawo jate ya wallahi yani ibe ka kamne ni uka kuma kame Now sera ibeka ma abe saoma ibeka sigira demokratikma aba to aka sansawa kaba ni mama kibe semenin kek tu kibe ta ibeka magala ibe yela ma suga ni mama ko ibe se ibeka ma on te balo jamana ingantu asmina ka chede undara ka buata kata na ube udu tabali dugoro ube ko kop algo ni ka bagurun fli toriuma abe na be ka ube mo baba asmitana sogal tana ako na masila me nunu tise fuila obabe ku du sede o de ko fe sede o be se ga mungauna ukambargo kangange nu ya kanga me balo buni bina oda de la ka pulo ama fanga juma nene ka fone ba pulo ka groupe do ko dem ka fone mu wonde ka munde ne abe du ibe ka ba wole abe tla ka du abe bo abe du ko dote faraka o ya utai transition dobe faraka sede o sekoto la ma fo mi me faraka ntodo mais février kon élection te ke mali kono ya février koni parce que foi madlao nu nyini ngala on te tasi la har no matake awe jalogu ge MC mo matao jamana jora asimi ba on nega ko ta no mata fana bana o duna uli ge ya abu se fena na abu se fena ere ibe ka bebe ya bagabayo male usi don zao mami te fe ne ko kebe kule pour ka ira ke fe male ngumbe do dobe ube kuma de dro pour ka ira ube goita koni na lebe mina bala na tala voilà utara paleni ne fa na palais président revise ka palais vali vene ai ta boulevard la granga wi yana ka cinema bien ngute boa ambe bo amfana be bo ambe ta boulevard la banye
Dono la pule ko kwarna gara mo ko duru ko lu gon ba ira ka fa ma duru ngo ya ko duwa me bi jamata ko wulu ta ka mango ya do fona do na misiri ko haru yire nu be ni fo yire ba do pre arna bi ma bi wallahi ti se ka election malai fam be minene no atra be kaite maga kulukuru fam be nyono we kanga malu jini banyangara yang fanu nu sawaba abe ta election ke rojuma ha ibado wa dugu tiki koro de dugu nyele mbe awo jara kana jigula kwa wallahi ni election nduma binu bise ka ala kana heradi wallahi utisi février wallahi utisi ni jamana duma bi ku election ke février nu bise ala kana heradi wa gani mungi wa gani minanjuma me hotere karsa yanda bo tulula ne ni fe kelenye fladron kini bambulo na tambulo kakala na bambulo kini binya tambulo kele befle ino sogeli ko bege o chible no ga ko kwa sogel bui ngongo na bora jomena awwa sogel mana boy aw de bena parena aw kele chugo rega no ne bulu bu gere mine dor ka green kare ku ta ku free kerebe wallahi jara nasra adama ibu minero ka green kare ka sakajita ka free kare ma nyena ma bula de hamidu jabate mbe kala semala interke anin koroge peper me har ni mbe woro sala me ka bo konen ka wan baba pare na e parti bade ya e la ga we député woro soro yoro juma atu bulu pulo era bise ka kuma baso bise ka député woro wulu la soro pare na konta de ka seme suwe duli subi duru de beya samara sana juli antara sege samara keme fly kasro keme nani no bo seme bon ma famille d'abord ibeka si ça commence à dachi bla amo fana seme bon si ça machine tracteur ou sanami na nya sege ako kelengele million tantara so million euro bo seme ubuso drone papier sebe ba yani tibo ko kan fo jalan aw keleliga no gamulo ambe saka buba bana ambe saka jigi girim ne dro ka kare ka fliga bla kare c'est tout wakati be kangi kolongolo midi moins 2 amba fo ka wali nyumando jarambi fo ka shirifula meja fo ka barka kanuna ala kan faka chieka président sori kasoge ki fana fo e ka chesirila aka technicien du jour fo de camara amba fana fo aka chesiri anaka wulilila araba le sorcier de la technique inika chai irema kunfinangi kuna biyo inika chai mbifu inika moto kurani ikolosi zona ibaro moto kurani utanale hari kleganga ubamnila ala ni betakamado iki kolosi ka besendo blaiga fen jugoro ino betani nyana maere ifogi wala nyumando ala ka dimasi wera irana pereje la sana terere ka bonya ki ifogi wala nyumando nege karafe jurtu men nosra adamanda mis le sorcier de la technique comment tomber le défenseur des pauvres le commandant en chef des forces armées le général maréchal Nedo fantanka président ba Nedo nimbora ya ayembla barama kono ka barama datuguna brindala nga tobi uba ko ambla kolungo ka nsusu koye nunu fo nte ya fanyini ne nyekuma min fo aw kana ya fama yere nya fo bi pian bi sugu mandi nya fo ndaga wuli tere laji keita ne te Boubou Lah ka kutubare prince ki yere fo kan fanga conseil fo badrisa amena ka cham amdalai sigila mbaw befo na diara miye jarake ko salamu lafiya amenyo ko molo na ma diye ikika barama du soko ikika da bari blindela nte si fe magotila ne kuti ko yeninde tutala tatala fali genegala butala to nyete ko mizunzani klo kaja
korokara ko jalen ba awa wulu ni jelen no pass ko wi ni de ye kan be dimanche wala hakido be nin kan sare ala mamadou la patru la mo nu benkro